An balimaw, an ye foli min kɛ sisan, an bɛ fɛ ka kunbabaw tɔnbɔn ka kelen ni fila fɔ aw ye bamanankan na. Mali kan ka ca, nka caman bi o de mɛn, ne fana bi o de mɛn. Kuma kunfɔlɔ, o ye foli ye ka se an jatigiw ma. Kuma caman fɔra yan bi folikan na, bonya la. An bɛ kuma fɔbaa ninnu fo k'u waleɲuman dɔn, k'a ɲini dabaa ma fɛ fɛn minnu fɔra a ka an dɛmɛ ka se o doni kɔrɔ, a ka an dɛmɛ an kana bɔ jigiyaw kɔrɔ, a ka an dɛmɛ a kana fɔ maa si ma sama ka tila ka f'i ma ko sonsan. An bi kɛnɛ min kan bi, an bi fɔlɔ ka taasibila kɛ ka taa kibarutigiw ni kibaru laselaw minnu bi bi in na ni u tununnen don kabini waati jan, olu la Amadu Ɲalibuli b'a la, Musa Banadiko b'a la, Olivier Duba, o ye tubabu ye, o b'a la kabini waati jan, dɔw ta bɛ ɲini ka san 2 bɔ. An ko an b'a dɔn u baaraɲɔgɔn minnu bɛ yan bi ka an bisimila ani an ka jamana ɲɛmaaw, u cɛsirilen bɛ ninnu ka labila la. An bɛ dugawu kɛ ɲinan san in ka kɛ u ka labila san ye, u ka segin u ka so, u ka segin u ka baarakɛyɔrɔw la. An ko an bɛ Ala fo k'a barika da, ale min y'a kɛ ɲinan siɲɛ 24nan ka da ɲɔgɔn kan, an sigira nin kɛnɛ in kan ka dugawu kɛ an yɛrɛ kun ye, ka dugawu kɛ an ka jamana ye, ka dugawu kɛ an ka kibarutigi ni kibaru laselaw ye, ka dugawu kɛ u ka doni a ka girin dɛ, Ala k'a ta fanga d'u ma. Bari baara o baara bɛ yen n'an ko an bɛ fɛ k'o kɛ bi, an jigiya fɔlɔ ye jamanadenw de ye. Jamanadenw tɛ se ka don jigiya kɔrɔ ni min bɛ sen na n'o ma lase u ma, ni min bɛ sen na n'o ma f'u ye, ni min bɛ sen na n'u ma o faamuya. O faamuya de kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ an b'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka jamana in jukɔrɔma dondo, ka jamana in wuli k'a jɔ, ka jamana in kɔrɔta. An ko u bɛ baara min na, an bɛ u fo la k'a barika da, nka an b'a dɔn fana baara in gɛlɛya caman b'a kɔnɔ dɛ. O gɛlɛya in olu yɛrɛ b'o dɔn, o gɛlɛya in olu yɛrɛ da bɛ se o ma, o gɛlɛya in olu yɛrɛ cɛsirilen don ka se ka o falen nɔgɔya ni taaɲɛ na. O kama n ko n b'a ɲini maliden bɛɛ fɛ, an ka an fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na an bɛ se ka an balima ninnu dɛmɛ u ka baara la, baara min ni falen t'a la jamanajɔ la, ni falen t'a la démocratie ko la. Ni an sigira dugawudenw kɔfɛ jamana kɔnɔ, ko koloman dɔw bɛ yen, ko gɛlɛman dɔw bɛ yen, fo an da ka se olu dɔw ma. Bari sigi a bɛ foli kɔnɔ, a bɛɛ tɛ se ka kɛ foli ye, fo hakili falen ka ye a kɔnɔ. N'i y'olu fɛnw ta k'a lajɛ, a fɔlɔ ye mun ye? Malidenw wulila k'u jɔ k'u tɛ maa ka jɔnya juru la. Malidenw wulila k'u jɔ k'u ka yɛrɛmahɔrɔnya min fɔra da la a ka waleya. Malidenw wulila k'u jɔ k'u ta ka k'u yɛrɛ ye. Aa, ka dugutigi bugɔ, ka dugutigi den bugɔ k'i b'i sigi, o ka gɛlɛn dɛ. O fɔlen, marifa caman da sera an ka jamana ma, da sinna an ka jamana ma. Nka an ko anw ye ka laɲini min bɛ yen k'a fɔ an b'an ta kɛ an yɛrɛ ye, an bɛ to an ka hɔrɔnya n'an ka danbe kɔnɔ, ni gɛlɛya fɛn fɛn bɔra o la, anw bi jɛ ni o doni tali ye. O kama kunun malidenya la an kun bi dogo, an bɛ k'i n'a fɔ dɛnkɛrɛfɛ, nka bi maaw de ɲɛ bɔlen don Mali fɛ. An k'an jija o fɛn min bɛ yen ni fɛn ma fara o kan, foyi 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 kana sɔrɔ ka bɔ o la. An ka jamana in, an k'a kɛ jamana wɛrɛ ɲɛ ka bɔ a fɛ. An ka jamana in, an ka fara ɲɔgɔn kan, an ka se ka wuli ka a jɔ. O kama gɛlɛya caman nana san tɛmɛnen in na. Mun y'a kɛ maaw jɛnna n'a ye? Maaw jɛnna n'a ye faso kanu kama, maaw jɛnna n'a ye faso danbe kama, maaw jɛnna n'a ye Mali ka kɔrɔta. Nka o kɔnɔ an ye fɛn dɔ ye min ye dusukasiko ye dɛ. Tuma min na gɛlɛya bɛ yen, an bɛɛ bɛ jɛ ka nɔgɔya ɲini. Maa dɔw de sɔrɔla ka taa wari minɛ jamana fɛ k'u bɛna ni dunfɛn ni minfɛn ye k'a nɔgɔya, ka tila ka na dɔ fara a sɔngɔ kan. Ala ɲɛ bɛ bɛɛ la, bɛɛ ka bɛɛ ta dɔnnen don. Maa maa ye dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ nin na, i k'a bila i kun na ko jangi i y'a dun, i ye jangi de dun, i ma fɛn wɛrɛ dun ni o tɛ. An ye laɲini min kɛ ko an t'a yɛrɛ ye, o tɛ dun, o tɛ min, nka baara bɛ se ka kɛ o de kan. Ko gɛlɛn minnu bɛ yen ka se ka o dilan, o ye mun ni mun ye? Lakana jamanadenw ani jamana fan bɛɛ. O ye mun wɛrɛ ye? Ka don nɔgɔya jamanadenw bolo. O ye mun wɛrɛ ye? Yɛlɛma baara minnu fɔra k'o kɛ, yuruguyurugu min n'a fɔra k'o kɛlɛ, o ka kɛlɛ. Maa kana ta ka bila maa sanfɛ, maa kana ta ka bila jamana sanfɛ ko e kelen bɛ taa maa miliyɔn caman niyɔrɔ ta ka o dun. O baara ninnu dɔ kɛra a la dɛ, nka a ma ban dɛ. Tɔ min bɛ yen o ka ca min kɛra ye. An b'a mɛn kuma caman k'a fɔ an ka finitigiw u ka baara baara ka ɲɛ u bolo bi, u baara ka yɛlɛ sanfɛ. Nka ni o fɔra, an ko an b'a ɲini malidenw fɛ, maa ka nin miiri k'a fɔ ko se bɛɛ b'u ye. Se bɛɛ bɛ daba masa kelen de ye. U bi dɔ la, nka gɛlɛya caman bɛ yen. O gɛlɛya minnu bɛ yen, an bɛ se k'o dɛmɛ u la cogo di? An bɛ min ye, an bɛ min dɔn, an ka se ka o f'u ɲɛna, u ka se k'u ka baara kɛ. N'an ko finitigiw ye baara kɛ, ɲɛmaa de b'u la o. An ka sariya kɔnɔ Mali kɔnɔ yan, n'o y'an ka constitution ye, a baara bolo fɔlɔ ko finitigiw ɲɛmaaba de b'u la, n'o ye jamana président ye, n'o ye colonel Assimi ye. An ko an bɛ o fo a n'a baarakɛɲɔgɔnw. Sigi kuma kɛra an ka jamana in kɔnɔ, n'an k'o ma ko Assise nationale de la refondation ANR. Fɛn caman bɔra o kɔnɔ dɛ. O baara, o waleya, o bɛ jɔn bolo? O bɛ gouvernement de bolo. Gouvernement min ni o ɲɛmaa, o ye an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn ni an kanuɲɔgɔn ye, n'o ye Choguel Kokalla Maïga ye, ani Conseil national de la refondation de la transition, olu bɛ o baara la waasa constitution kura min fɔra ɲɛ ka sɔrɔ o la, vote ko kuma minnu bolodalen don, olu ka se ka kɛ. Nka n'i ko maa ma a ye wuli a ka taa ŋaniya jira jamana marako la, a ye wuli a ka taa kala fili, fo k'a sɔrɔ u bɛ taa kala ta yɔrɔ min na yen nɔ lakananen don dɛ. Fo k'a sɔrɔ olu yɛrɛ ka da la k'a fɔ u ka kalata in nafa b'a la, k'a fɔ ŋanamuŋanamu t'a la, k'a fɔ u bɛ min ɲini o de bɛna sabati. Ni o bɛɛ kɛra, maa minnu sigalen don k'a fɔ kalata in an tɛna se k'a kɛ, u bɛna ye k'a fɔ caman kɛra a la. Nka e m'i bolo don baara la, e ye doni sigilen ye ko a ka girin, e m'i bolo don a kɔrɔ k'a lajɛ min b'a kɔnɔ, f'i ko dɔrɔn ko ɲɛ tɛ doni ta, nka a b'a girinya dɔn. Aa, nka kɔɔri bɔrɛ ka bon ni kabakuru bɔrɛ ye dɛ, f'i k'a lajɛ min b'a kɔnɔ. An k'an cɛsiri, an ye min layidu ta diɲɛ ye, an ka o kɛ. Ni gɛlɛya min donna a la, diɲɛ k'a dɔn k'a fɔ an ma ban dɛ, nka ko kɛcogo de ma ye a la. Kɔsa in na, furufuru kun donna an ni Côte d'Ivoire kaw cɛ, u ka maa 49 minɛna an fɛ yan. U kirila, u bilala. Maa min kumana an n'u cɛ, n'o ye Togo président ye, u taara ta ka di o de ma. O y'a ta k'a di Côte d'Ivoire kaw ma. Nin tɛmɛnen kɔfɛ, fɛn minnu nana ni nin ye, an ka kan ka jɛ ka hakili jagabɔ a kan. CEDEAO min nana ka na jalaki bin Mali kan, ka na tɔɔrɔ bila Mali kan, a yɛrɛ k'a sigi k'a yɛrɛ ɲininka, a ka hakili jagabɔ kɛ k'a dɔn a ka baara la mun b'a jɛ. N'a m'o kɛ, an ka farafinna tilebin bolo la yan nɔ, ko caman bɛna bɔ a la, maaw sigilen tɛ ni min ye, min fana man ɲi. Nka n'a y'o kɛ, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ni an farala ɲɔgɔn kan, an bɛ kɛ fanga de ye, an bɛ se ka taa an ɲɛ. Sisan n balimaw, Baara ɲuman minnu kɛra, an da sera olu ma, nka gɛlɛyaw bɛ yen dɛ. Accord d'Alger, gɛlɛyaba de bɛ a kɔnɔ. Ɲininkali bɛ kɛ yɛrɛ, yali a bɛ se ka waleya wa? Sigi kuma tɛ wajibi ye k'a lajɛ fɛn min b'a kɔnɔ, yɛlɛma dɔw bɛ se ka don a la cogo min na wa? N ye min fɔ, ŋanamu ŋanamu a bɛ yen dɛ, a ma ban. N ye min fɔ ka ŋanamu ŋanamukɛla ye k'a ta k'a fɔ bolo sefɛn ma, a bɛ yen dɛ. Nin bɛɛ tɛ se ka kɛ don n'a dugujɛ. Gɛlɛya bɛ yen dɛ. An balakaw kɛlen bɛ ka kɛnɛ fa yan, olu b'a dɔn min bɛ sugu fiyɛ la bi. Nka o n'a ta bɛɛ, fo an ka tɛmɛ ni cɛsiri de ye. N'an y'an bolo jigin, a da bɛ to an na. An dun sera yɔrɔ min na hɔrɔnya na, segincogo t'an na dɛ. A tɔ kɔni taa ɲɛfɛ de ye sa, fo ka taa an se an se yɔrɔ la. Sisan n balimaw, n bɛ fɛ k'a fɔ jalaki caman binnen don bi Mali yɛrɛ mara kɛra cogo min na, ani Mali parti kow bɛ cogo min na. Lagosi na, fɛn caman bɛ fɔ a la, nka n bɛ fɛ ka min fɔ, n'i ko i bɛ partiw jalaki bɔ nin na, i bɛ nkalon na. Nka n'i k'i b'a jalaki bɛɛ ka ta k'a da partiw dɔrɔn kun, i bɛ nkalon na. Partiw dɔrɔn ma mara kɛ Mali kɔnɔ dɛ. Partiw ni société civile ye mara kɛ, partiw ni cɛw ni musow ye baara kɛ, u ni denmisɛnw ni maakɔrɔbaw ye mara kɛ, u ni sɔrɔdasiw ye mara kɛ. Bɛɛ da donna nin mara in na. N'a sera o yɔrɔ ma, a bɛ tɛntɛn de sa. Ɲuman bɛ bila ɲuman bilayɔrɔ la, kolon bɛ taga fili ɲaman na. O ɲuman minnu bɛ yen, olu taamasiyɛn ye mun ye? Faso kanu, k'an yɛrɛ di faso ma, ka faso bila an yɛrɛ sanfɛ, ka faso bila an ka parti sanfɛ, ka faso bila an ka teriyaw sanfɛ, ka Mali bila nin bɛɛ sanfɛ. Ni minnu b'a dɔn k'a fɔ olu de bɛ se k'o kɛ, olu bɛ ɲɔgɔn ɲini, olu bɛ fara ɲɔgɔn kan k'u bolo di jamana in kɔrɔ. Nin kuma kana dan fɔli ma, a bɛ se ka waleya cogo min na, ni Ala jɛnna n'a ye, don nataw la, an hakili y'an sɔn min na, an bɛna dɔ fɔ o la, walasa k'a lajɛ an ni malidenw bɛ se ka jɛ ka fɛn dilan cogo min na. Kuma mana diya cogo o cogo, ni a ma ban, a laban bɛ kɛ tɔɔrɔ ye. N bɛ fɛ ka bɔ kuma la yan, nka yanni n ka bɔ kuma la Tunisɛ ka foli kɛ ka baara kɛ, Ala ka san wɛrɛ ta yira n na, Ala k'an sigi nin kɛnɛ kan tuguni. Aw ni ce a ka danna cɛ kulomajɔ ka to ka salala wa salim.